Rafunla wule ka laseliku ye koyi ka fɔ olu ka ɲɛma n'o bɛ Dr Umaru Mariko kofɔ ɔ Keriba Samakɛ ko kalo kelen kɔfɛ bi ɔ k'u tɛ kibaruya kalama koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye parti sali ye a ko a tɛ Umaru Mariko yɔrɔ dɔn koyi min y'a ka denbaya ye Keriba k'a t'a yɔrɔ dɔn wale ko di a ko n'i y'a lajɛ bi a ko a bɛ ɲininkali tɔ min koyi kuma daminɛ la a ko u ye Umaru Mariko ko Umaru Mariko k'a bɛ min a ko ale t'a bila dagakilindala koyi bolo ɲɛsinnen don yɔrɔ kelen bɛ de ma koyi n'o ye an ka jamana marabaaw ye bi Keriba minnu ka wuli ka jɔ n'a bonyana Umaru Mariko nɔfɛ ka ɲininkaliw k'olu tɛnku a la koyi n'a ma se ka sɔrɔ Keriba ko ka ɲininkali kɛ olu la koyi kumakan a bɔra jɔn da o de Dora Jara koyi ka journalistes ka ɲininkaliw jaabi Dora Jara ko a ko a bɛ kalo kelen bɔ bi min ye i ka dɔn k'a fɔ parti Solidarité africaine pour la démocratie et l'indépendance n'an ko a ma ko sali a ko a ɲɛma ko a tununnen don olu la koyi olu t'a yɔrɔ dɔn min y'a ka parti politique ye maa kelen t'olu la bi bolo ɲɛsin maa min ma k'a fɔ ko Umaru Mariko k'a n'o sera ka kuma walima u ye ɲɔgɔn ye depuis i ka dɔn k'a fɔ Golo Maselen Tabaw u taara munumunu k'a ka da la don min ko ni bi cɛ ko Umaru Mariko ko ɲɛma sɔrɔ a la koyi Sɛbɛn ko a ko n'i y'a lajɛ a ko bi ko jɔrɔna ko don koyi u sirannen u jɔrɔlen wa yɔliyɔli don koyi sabula min ye nin kofɔta in ye Umaru Mariko k'a fɔ kalo kelen kɔfɛ Umaru Mariko hali n'a bɛ diɲɛ fan wɛrɛ fɛ a ko a mankan tun nana bɛn Mali kɔnɔ koyi sabula maa don Keriba ale nɛn t'a bɔsi kɔnɔ koyi a mana gɛlɛya cogo cogo Keriba Samakɛ ko a na bɔ ka sin kɛ min b'a jira k'a fɔ a bɛ ye Keriba ko n'i y'a lajɛ bi Fadili Sɛbɛn ko a ko min ye secrétaire à l'organisation n'o ye parti sali ko fɔ wa i ka dɔn k'a fɔ ale ani i ka dɔn k'a fɔ madame Mariam Jawara n'o bɛ parti sali o ko fɔ koyi ani Nango Amadu Mariko n'o ye Umaru Mariko yɛrɛ nebe Keriba Samakɛ ko ninnu maa saba Keriba k'u y'a ladi koyi n'i y'a ta k'a lajɛ a ko min ye Umaru Mariko nebe yɛrɛ n'o bɛ Nango Amadu Mariko ko fɔ Keriba Samakɛ ko a y'a jira k'a fɔ waleya ni bi cɛ depuis don min ni Golo Maselen Tabaw tora ka yɔrɔ lamunumunu n'a ma ye o kɔfɛ o dugusajɛ Keriba ni kana i ka dɔn k'a fɔ a ka du yɛrɛ bɛɛ lajɛlen f'u ye Umaru Mariko a ma ye koyi a ko olu minnu bɛ du kɔnɔ fo bi Keriba olu ka téléphone ani i ka dɔn k'a fɔ u ka masurunafɛnw fɛn minnu ni i ka dɔn k'a fɔ Golo Maselen Tabaw mago b'u la enquête kɔsɔn k'u y'o bɛɛ cɛ ka taa koyi kunnafoni ma sɔrɔ olu la bi wa i ka dɔn k'a fɔ Umaru Mariko yɛrɛ fa min b'a fɔ bi a b'a fɔ sini koyi o t'u ka Umaru Mariko k'u t'a yɔrɔ dɔn koyi ko Fadili Sɛbɛn ko a ko n'i y'a lajɛ bi Keriba Samakɛ fɛn min i ka dɔn k'a fɔ parti sali ani a kɔkɔrɔmadonbaw n'o ye a dɛmɛbagajɛkuluw ye fo ka taa se i ka dɔn k'a fɔ Umaru Mariko ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Keriba Samakɛ ko min ye Umaru Mariko ye maaw bɛ kalo min fɔla k'a fɔ Umaru Mariko ko a taara Faransi walima Côte d'Ivoire walima a bɛ ambassade dɔ kɔnɔ Keriba ko nin si tɛ tiɲɛ koyi ko k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen la parti sali ɲɛma Keriba ko k'a ɲini kosɛbɛ koyi ko ɲini yɔrɔ kelen min b'a la a k'i ka dɔn k'a fɔ ko Golo Maselen Tabaw fanga bɛ minnu bolo bi Keriba Samakɛ ko olu de ɲininka koyi siga si t'a la a ko olu bɛ Umaru Mariko u b'a yɔrɔ dɔn a ko n'i y'a lajɛ bi conférence ko k'a bɛ kɔsegin bila da dɔɔni koyi ko waleya min wulila Umaru Mariko nɔfɛ o de a ye kumakan fɔ kumakan min n'a taara cunba i ka dɔn k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ Golo Maselen Tabaw u taara minɛli minnu kɛ i ka dɔn k'a fɔ Mora a ko kumakan bɔ o de nɔfɛ koyi k'a fɔ Umaru Mariko a ye kuma fɔ o kuma min ni porokoto don koyi k'a ɲɛsin an ka Golo Maselen Tabaw ma a ko waleya ko wulila Umaru Mariko nɔfɛ wa i ka dɔn k'a fɔ hali bi
Umaru Marko ko aywa ikalo ka fo mate oluka masununa mi nani Umaru Marko sera ka kuma nu sera ka nyanye koyi akoni ya takalaje mi ye ikalo ka fo dora ye kireba sma ko wale munun kera awako wale ya ki ikalo ka fo ko olule Umaru Marko no fe koyi akoni ya laje bi ako mi ye ikalo ka fo golo masilen tabaw ye fanga abe munun bolo bi kireba sma ko ikalo ka fo mate ka fo bi awa mi démocratie ye kireba sma ko o lakari ko sebe koyi démocratie ko lakarlen du bolo koyi parti sadi ale nyamaw olu kuma kan ne koyi ko ni alla je démocratie fanga aw kireba ko beje fanga do wa ikalo ka fo bena ka hakilna o bise ka laji chugo mi akireba ko o tigalen do alama do nabi koyi etika akilna fo abada ka nyeshi wa ikalo ka fo olu ka kuma ma koyi ni ye kuma fo no matu jimisira ve akireba sama ke kwanse la dictature ko Lisebango, akoni alla jebi, mi ye ningela ya ye, abe ikalo ka fo parti polu kan suko mi, o keriba ka be situation keleng la bela jelenga ko tik ko sebe koy, mi ye ikalo ka fo Umaru Marko, o bi, keriba sama ke ko ale tay bi koy, sini o ye jon tay, nyini ngali bele ka saka tomi koy, parti zali ale ka kelenga, mi ye madame Mariam Jawara ye, keriba sama ke nale ye maître Mariam Jawara kireba sumake ale ko ni ya lajɛ bi ako min ye kalo ka fɔ waleya min n'a wulila Umaru Marko nɔfɛ kireba k'olu ye ayiwa kiri don koyi kiri don ayiwa kalo ka fɔ kurusi bɛrɛ mun na min ye ayiwa ni kumakan ninnu ye ka wuli ka bɔ Umaru Marko nɔfɛ koyi sabula a ma tana ma ko kɛ kireba ko ni y'a lajɛ a ko o jaabiw u sigilen don k'o ma kɔnɔ koyi a ko ni y'a lajɛ jaabi kan ka kɛ ayiwa tile 3 bɔ ɲɔgɔn ko kosɔn a ko mɛ k'a bɛ maliyɛnw ta ka diɲɛma ta koyi wa olu ye ayiwa i kalo ka fɔ u ka sɛbɛn na don ayiwa depuis mɛ kalo ale tile 5 fo ka taa se bi ma jaabi ma ɲɛsiw ma yala o bɛ Umaru Marko yɔrɔ dɔ de wa walima a bɛ cogo ji yɛrɛba ko n'i y'a lajɛ a ko i kalo ka fɔ n'olu dɛsɛra yɛrɛba k'u b'u ɲɛsin cour africaine des droits de l'homme ma koyi ko ka ca ayiwa i kalo ka fɔ Cour africaine des droits de l'homme et du peuple a ko yɛrɛba sɔrɔ ko a bɛ taa sɛbɛn da in fana koyi min ye Umaru Marko ye i kalo ka fɔ a ɲini a ko yɔrɔ fila t'a la koyi olu ma sigi taba min n'u fanga b'u bolo bi k'u ka wuli ka jɔ da joona koyi Umaru Marko a k'i bɔ ka yira jamanadenw na fasiri a y'a ta ni ka bɔ ne bala kɔnɔ a ka bi bɔli a k'i ta Isufa le fondement ale ka bi bɔle o bɛ n bolo kɔrɔ akoli fasiri ale sɛbɛnbaga o ye F Kulubali ye a taara n'an ye transition ka bunakun kan kɛrɛnkɛrɛn la jɛrɛjɛkulu min bɛ yen ni ale bɛ wele ko l'observatoire ale ye jɛkulu sigilen min ni ale kɛlen kan k'i hakili to kalafiliw ani camancɛ furatɛ fanga ye ale tagabolo la ka ɲɛsin politiki bunakun ani sariya bunakun fo ka taa se kalafili o bunakun ma ko u y'a yira k'a fɔ ko olu ye sigili kɛ kunnafoni sigili u y'o kɛ o kunnafoni sigili sa sibiri tɛmɛnen u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko transition n'o ye camancɛ fanga ye ko ale garanti ye jumɛn ye o ye ni réforme politique ni institutionnel ni élection jaabi ɲana ko de ye camancɛ furancɛ fanga ale garanti ye koyi fasiri y'a fɔ cogo min na Isufa min ye observatoire ale président ye a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko olu kɔni bɛ baara min na baara min ni ale kun ye walasa bonne gouvernance olu k'a yira k'a fɔ ko o kun ye jumɛn ye ni kalafiliw ni o sera ka boloda o ye olu ka baara dɔ ye koyi u y'a yira k'a fɔ ko olu ka baaraw kɔnɔna la olu bilara baara la ko u y'u da to a bɛɛ la koyi u ka ɲɛmaa yɛrɛ fɛ ni o ye Dr Ibrahim Sango ye Sango a y'a yira k'a fɔ ko olu ye baara o baara kɛ jamana in kɔnɔ min bɛ ɲɛsin kalanw ma lafaamuyaliw ma ani baaraw ka ɲɛsin ka fasodenw bila la ka fasodenw ladɔnniya la walasa jɛrɛjɛkulu fɛn fɛn ni olu bɛ wuli ka don jamana in fantan a 4 kɔnɔ région kunda commune kunda a k'olu kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ ka ban o b'a yira k'a fɔ ko u ye faso fantan 4 bɛɛ lajɛlen
yala k'u ladɔnniya kalan minnu n'olu kan ka kɛ walasa fasodenw ka faamuyali sɔrɔ ka kɛɲɛ ni kalafiliw ye k'olu kɔni y'o kɛ arajo lakumaw olu kɛra min ye ka se yɔrɔ yɔrɔ la n'u kan ka se yen ko u sera yen ko walasa ka mɔgɔw kunnafoni o kun kɔnɔna sa olu ka baara in ko a tɛ taa jɛkulu min kɔ o de ye société civile ye ani olu yɛrɛ ko ye n'olu yɛrɛ fɛnɛ b'a kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ ko bɛjɛ fanga ale ni kalafili ko u kɔni u sɛbɛkɔrɔ kumana o kan min ye bonne gouvernance ye transition ye ale ka tagabolo ɲuman walasa faso ka ɲɛma jɔ ni marabolo ɲuman ye k'olu kɔni u ye nin sɛbɛkɔrɔ fɔ nka min ye Ibrahim Sango ye sa ni ale de ye observatoire ye ale ɲɛmaba ye a y'a yira k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔnɔna la ko a ye ko kelen jateminɛ ko ɲɔgɔn ye sigi in tɛ se ka ban n'a ma datu o ko kelen na ko ye ko ye jumɛn ye isufa ko baara min ni cɛmancɛ furancɛ fanga in bɛ k'a kɛ ko baara ninnu ka suma kosɛbɛ kosɛbɛ ko furancɛ fanga ka baara k'a ka suma o sumaya de kosɔn sa ko de bɛna gɛlɛya don ka sababu kɛ sumaya olu tun ɲɛ jɔyɔrɔ olu tun bɛ k'u kɔnɔ min na o ye halisa kalafili min ni u bolodalen don u fɛ u ka u datu o baaraw la baaraw olu wagatiw ka fɔ o sɛbɛnw bolonɔw ka bila olu la ka yira k'a fɔ ko nin don nin wagati kalafiliw de bɛna kɛ ko an bɛ don min na ko bi ko hali sini ko o kuma o jigiya tɛ olu ɲɛkɔrɔ ko ye o kumakan tɛ u da waleya tɛ cɛmancɛ fanga tigilamɔgɔw da ka yira k'a fɔ ko tiɲɛ la ko chronogramme ko a bɛna da olu ɲɛkɔrɔ ka ɲɛsin kalafili ma ko foyi de ma kɛ o la ko o yɔrɔ de sumaya de bɛ cɛmancɛ furancɛ fanga in bolo ko ye a y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la olu b'a ɲini cɛmancɛ fanga tigilamɔgɔw fɛ u ka teliya don a ko la teliya walasa u ka se ka don a ko la fura min bɛ olu bolo k'o di o fɔ cɛmancɛ furancɛ fanga maa ninnu ye o ye u ka a lajɛ ko sugu bɛɛ la bɛn kana u ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ ko ye n'u ni CEDEAO sera ka ɲɔgɔn faamuya san ko bɛn bɛ na ko n'o tɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko fasodenw ko gɛlɛya b'u kan ko ye sɛgɛn bɛ ka mɔgɔw minɛ mɔgɔw bɛ ka tɔɔrɔ sababu kɛ ko n'a tun kɛcogo ka ɲi dɔɔni ko bɛɛ de bɛ ka tiɲɛ ko ni u kɔni ma u datu nin chronogramme ko la ko o da diɲɛ kulo kan walasa kalafili o kuma bɛ se ka k'a kan société civile ka fara parti politique kan ka fara hali olu transition maaw yɛrɛ kan ko ni nin kɛra tuma min na ko tiɲɛ la ko olu bɛ se k'u jigi da ɲɛtaga kan faso in kɔnɔ ko ye min kɔni ye fasodenw ladɔnniyalen k'u la faamuya olu se kɛ o la ko ye walasa lafiya bɛ don jamana kɔnɔ k'olu kɔni b'a ɲini u fɛ hali kalafili min ni a bɛ kɛ yɛrɛjɛkulu min ni a bɛ sigi u ka a sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o ko fana kɛ joona ko n'o tɛ ko tiɲɛ la ko sɛgɛn kɔni ko de bɛ yen bi ko ye fasiri an y'a bɔ fɔnema a ka bi bɔlen kɔnɔ F Kulubali a ka laseli don ka bɔ observatoire ka Efu Fatumata an ka foli b'a ye Keriba Keriba Samake Babu Ɲala Keriba min bolo yɛlɛma parce que disɛbɛ Dawuda Sangare a ka foli don koyi Keriba a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi min ye i ka dɔn k'a fɔ espoir Malikura Keriba ko yɛlɛma donna kunkolow la koyi a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ espoir Malikura Keriba Samake k'u y'a yira k'a fɔ point de presse nɔfɛ koyi min ye ka na ɲɛfɔli kɛ aw ka kuma tɛ yan min b'an kun n'an kan cɛ k'o fɔ aw ye a ko sigi kɛra koyi Keriba Samake n'i y'a ta k'a lajɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ mai kalo tile 10 san 2022 anw ka faba kɔnɔ Keriba Samake ko min ye espoir Malikura ye a ko min ye i ka dɔn k'a fɔ jɛkulu in a ko noyau b'a la koyi noyau o ye kunkolow ye kunkolo minnu Keriba n'olu yera kɛnɛ kan Keriba Samake k'u ye wele bila joona joona koyi a ko n'i y'a lajɛ bi min ye cɛmɔgɔ Mahamadu Mayiga ye honorable Buba Tarawele Aliyu Sangare Ibrahima Ikasa Mayiga n'ale ministre ye bi MK tɔgɔ la Abdelkader Mayiga ani Abraham Buwa Sisogo a ko Keriba Samake k'u ye déclaration bɔ ka bin joona joona koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ a ko an bɛ mɛn kalo min na Keriba san 2022 ale tile 10 kɔfɛ min ye i ka dɔn k'a fɔ MK a ɲɛmaa ye bi n'o de ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Keriba Samake ko i ka dɔn k'a fɔ ko ɲɛmaa
n'o bɛ Cheikh Umaru Sisoko ko fɔ ko i ka dɔn k'a fɔ ko a bɔnna koyi ka bɔ i ka dɔn mouvement kɔnɔ koyi i b'a fɔ sɛbɛn ko a ko n'i y'a lajɛ a ko min ye noyau ye n'o bɛ ayiwa MK ale kunkolo kofɔ Kɛlɛba Samake ko maa 9 olu de farala ɲɔgɔn kan n'u ka hakilinaw ye Kɛlɛba Samake k'a fɔ an bɛ degun min kɔnɔ bi n'o ye Elhaji Ibrahim Bukari Keita ka fanga kɔnɔla ye gɛlɛya minnu bɛ yen bi an ka wuli ni k'a fɔ ko ye an ka wuli ayiwa k'a kɛlɛ f'i ka dɔn k'a fɔ ayiwa min ye nin fanga ye a ka ta ka bɔ yen Kɛlɛba ko n'i y'a lajɛ o maa 9 Kɛlɛba Samake ko a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a ko olu bɛɛ ye membre fondateur ye koyi a ko a bɛ maaw kɔnɔ min ye i ka dɔn k'a fɔ Cheikh Umaru Sisoko ye k'ale de ye fondateur ye a kelen a ko de b'a ko kuma in tɛ tiɲɛ koyi Espoir Malikura kɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a ko maa 9 hakilina don koyi Kɛlɛba o dɔnna bi de wa a bɛ maa siran koyi Kɛlɛba y'a lajɛ a ko kumakɛlaw ko minnu n'olu nin cɛ 4 kofɔlen ye ni i ka dɔn k'a fɔ olu y'a jira k'a fɔ Cheikh Umaru Mariko Kɛlɛba Samake ko a ye ayiwa i ma jɛnya ka bɔ noyau ale ka hakilina la koyi n'o ye Espoir Malikura ye EMK olu ka hakilina Kɛlɛba ka i mabɔ la sabula ko n'i y'a lajɛ bi a ko Umaru min ye i ka dɔn k'a fɔ Cheikh Umaru Sisoko ye Kɛlɛba Samake ko ni MK ale cɛfinnakaw a k'u ye sigi ka baro kɛ koyi sigi ka baro min n'o kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ a ko min ye noyau ye a ko ni olu tɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ koyi a ko n'i y'a lajɛ bi noyau n'o ye i ka dɔn k'a fɔ olu de y'u bolo ɲɛsin ale ma k'a bila ko kun na koyi an ka jɛ ɲɔgɔn fɛ ko ka nin baara in kɛ i kelen ka baara tɛ koyi an ka baara de don an bɛ ɲɛmaya d'i ma Kɛlɛba Samake a ko kɛra olu ni ɲɔgɔn cɛ koyi dogo ni dogo la bi a ko ni ale wulila min ye Cheikh Umaru Sisoko ye k'a fɔ ko ale tɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ n'o y'o dɔn a t'u lakodɔn a n'u tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko b'a jira k'a fɔ hakilina min bɛ nin na Kɛlɛba Samake ko o dɔnnen don koyi a ko o kosɔn bi olu ye fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ noyau ye Cheikh Umaru Sisoko Kɛlɛba Samake ko k'a bila kɛrɛfɛ koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ mais kalo ale tile 10 kɔfɛ min ye Cheikh Umaru Sisoko ye ka ni olu tɛ hakilina kelen kan tuguni koyi u ye baaraw bila ɲɔgɔn fɛ sabula kɛlɛ min n'u y'a boloda a ko a ye janfa don o kɛlɛ la koyi a y'i cɛ ka bɔ olu kɔrɔ min ye noyau ye k'a ti o dɔn ani o t'i jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa i ka dɔn k'a fɔ a y'a fɔ sifinnakaw ɲɛna min ye transition ye ko a tɛ tugu olu kɔ koyi ko noyau dun ka hakilina t'o ye depuis noyau na don Kɛlɛba Samake parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye noyau ye n'o bɛ kunkolo yanfan ko fɔ ani maa 9 k'u ye wele bila a ma koyi siɲɛ 4 bɔɲɔgɔn ko convocation ka caman n'an ka kuma jamana ko kan koyi n'an ka kuma bi noyau hakilina minnu b'u la an ka jɛ k'olu feere ɲɔgɔn fɛ a ko ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ Cheikh Umaru Mariko a ma kala don Cheikh Umaru Sisoko a ma kala don a ɲin na ka bɛn a ma koyi yali ka jaabi d'u ma a ko b'a jira olu la bi k'a fɔ k'a taara n'a yɛrɛ ye koyi a ko fɛrɛkɛ ɲagami min n'o bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ MK kɔnɔ fɛrɛkɛ ɲagami min ni ale yɛrɛ kɛra sababu ye bi ko o fɛrɛkɛ ɲagami an ka kuma o kan i kelen ta tɛ jamajɛ fɛn don a ko o kɔfɛ ko min ye i ka dɔn k'a fɔ min n'a y'a sɔrɔ a ko a yɛrɛ ka laɲini don koyi fɔlɔ fila t'a la koyi olu y'a bolo bɔ baara jɔ la bi ko k'a jira sa Kɛlɛba Samake min ye noyau ye ko i ka dɔn k'a fɔ mai kalo tile 10 in kɔfɛ fo ka taa se ayiwa i ka dɔn k'a fɔ organisme wɛrɛ ka sigi a kunna a ko noyau yɛrɛ ale de bɛ kuma koyi ale de bɛ baara kɛ min ye MK ale tɔgɔ la jamana kɔnɔ Cheikh Umaru Sisoko a n'a ka jamakulu k'olu tɛ baara kɛ MK tɔgɔ la tuguni koyi o banna pewu Fasiri Dawuda Sangare an ka foli b'a ye kosɛbɛ Isufa le fondement ale ka bi bɔlen bɛ n bolo kɔrɔ a ko di bi kɔnɛ ale ye Fasiri in sɛbɛn a taara n'a ye Gabriel Touré kɔnɔ yɔrɔ a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ an tun y'an da se Gabriel Touré ma waleya dɔw sababuya la ka sababuya kɛ an balimamuso dɔ ka bɔ Daravela ale ntanyana jiginni sira fɛ ka sababuya kɛ min ye docteur ye place ko o sababuya la
nin ye jogo wɛrɛ jogo min ni o bɔra u bɛ Gabriel Touré mɔgɔw la tuguni ko ye u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni banbagatɔw bɛ ko yɔrɔ min na n'ale bɛ wele ko morgue morgue ale bilama kunnafoni min b'a kan o kunnafoni o cɛ man ɲi ko ye o hukumu kɔnɔna la sa Fasiri ale y'a yira k'a fɔ ko Gabriel Touré ko tigɛsoɲali dɔw bɛ Gabriel Touré kɔnɔ bi ani marakojuguya dɔw bɛ Gabriel Touré kɔnɔ bi ni olu de nana ye olu de kɛra sababu ye min y'a to morgue ale tɛ ka ji sɔrɔ bi ni o ye banbagatɔw mara yɔrɔ ye ani u ko yɔrɔ ko ji de tɛ yen bi ko maaw bɛ kasi la bi banbagatɔw somɔgɔw bɛ kasi la bi ka sababuya kɛ ko ni i ka maa banna walasa o ka se ka lasanuya Yusufa ko ji de bɛ taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ la ka na ko ji min bɛ taa ɲini yɔrɔ wɛrɛ la ka na k'o ye gɛlɛyaba ye ko ye wa nin dun daminɛna a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ ɲɔgɔn ko bɔ ko Gabriel Touré ko jiko gɛlɛya de b'a kɔnɔ min ye u ka baarakɛla dɔw ye olu kɔni ye a seereya ko ye u y'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ la ko an dɔgɔkun 2nan de filɛ nin ye morgue a bilama ko a kuma kɛra diɲɛlamunu ye gɛlɛya min ni o bɛ ɲɛsinnen don banbagatɔw olu somɔgɔw ma ko nin gɛlɛya in ale bɛ a to min ye fasodenw ye u bɛ wele bila an ka camancɛ fanga tigilamɔgɔw ma an ka camancɛ fanga tigilamɔgɔw u ka wuli ka jɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko tiɲɛ la nin ko fasugu kɛra Gabriel Touré kɔnɔ ko wele de bɛ bila an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma ko ye k'a lajɛ ka fɛɛrɛ ɲini nin ko la ko nin mankan tɛ ka kɛ ko gɛlɛya bɛ nalen jamana kɔnɔ togo togo ko tiɲɛ la ko nin tɛ ko kɛta ye olu kɔni u sɛbɛkɔrɔ welelen don nin na u ka nin fɛɛrɛ ɲini nin ko la joona ko ye u ka baarakɛyɔrɔ min bɛ yen sa u ka baarakɛla min bɛ yen n'ale bɛ wele ko Jime Kante ale ye u ka lafasa tɔnden dɔ ye n'a bɛ f'o ma ko syndicaliste don ko nin jiko gɛlɛya in ko a bɔra yɔrɔ min na ale b'a da ɲɛmɔgɔ ka marakojuguya de kan ko ye n'a bɛ f'o ma ko mauvaise gouvernance ko Gabriel Touré ɲɛma ko kɛrɛnkɛrɛnna ko a directeur général ko nin ye o nɔ ye ale tɔgɔ ye ko docteur Ablaye Sanogo ko olu kɔni bɛ nin min fɔ nin jogo in ye ko nin jogo in k'a sababu y'a ye ko ye ko mɔgɔw ka o to yen u ka a jogo fɔ ko a jogo fɔli kɔrɔ tɛ ko a man di u ye ko a jogo fɔli kɔrɔ de walasa fɛɛrɛ ka ɲini a ko la joona n'i y'a ye a sera dɔgɔkun 2 la ko ciw fɔra ye a mɛnna a b'a kalama n'a y'i sigi k'i ɲɛ tugu a kan ko mɔgɔw bɛ kuma ko ye hukumu kɔnɔna la nin jiko gɛlɛya in ko n'i y'a jateminɛ k'a fara SOMAGEF ka ji kan ani foraziw kan ko forazi ɲɛnama 2 de sennen bɛ hôpital Gabriel Touré kɔnɔ o forazi ninnu ko Isufa ko olu yɛrɛ senna baɲumankɛw fɛ ko ye nka u mago bɛ entretien na ni o ye ka to k'u dilan ye ni forazi dira aw ma ji dira aw ma fu aw bɛ ka o to yen ten entretien tɛ ka kɛ o la ko direction générale hôpital Gabriel Touré k'u ka nin ko lajɛ ko ye ko directeur u ka ɲɛmaaba ale yɛrɛ ka kan k'a dɔn k'a fɔ ko ni forazi bɛ yɔrɔ la k'a mago bɛ wagati ni wagati entretienw na kosɛbɛ k'o kɛ ko ye ko forazi min bɛ yen nɔ ko o dun farala robinet ji fɛnɛ kan n'a fɔra ko robinet ji tɛ ka sɔrɔ ko forazi kelen de kɛrɛnkɛrɛnna ko fɛnɛ o bilara morgue ka bolo kan de ko ye ko nin ye négligence ye ko ye ko nin wulikajɔ in kɔni o de kɛlen don ka ɲini Gabriel Touré ɲɛmaaw fɛ u k'a lajɛ u k'u jogow lajɛ u k'a lajɛ u k'a yira k'a fɔ ko ni nin waleya ni nin fasugu kɛra a bɛ digi mɔgɔ caman na ko ye ɲɛmɔgɔw na bɔ a kalama an bɛ don min na ko bi ko ɲɛmɔgɔ kɔni k'olu bɔra a kalama ko wulikajɔw kɔni kɛra wulikajɔw kɛra sa syndicalistes fɛ ani banbagatɔw somɔgɔw fɛ a bɛ komi welewelemada ŋunuŋunukan o sera ɲɛmaaw ma ko ye ko u kɔni ko u sɔrɔla ka wulikajɔ kɛ ka u ɲɛsin a ko ma ko u kɔni b'a ɲini Gabriel Touré ɲɛmaa fɛ nin ɲɔgɔnna wɛrɛ kana na tuguni ka wulikajɔw kɛ sanga ni wagati o de b'a to nin ɲɔgɔnna wɛrɛw tɛ kɛ kosɛbɛ fondement ale ka bi bɔlen don B Kone ale ye Fasiri sɛbɛnbaga ye Isufa B Kone k'a fɔ kosɛbɛ Keriba babu ɲana koyi Keriba Samake Fasiri sɛbɛn bɛ to a kɔnɔ Dawuda Sangare a ko an ka taa an bɛ se koyi a ko n'i y'a ta k'a lajɛ bi min ye honorable Bafotigi Jalo o Keriba Samake ka a ye sɛbɛn ci sɛbɛn min n'a y'a tɛngun colonel Asimi Koyita la n'o ye jamana ɲɛmaa ye bi Keriba Samake a ko mon colonel ne batigi i ka dɔn k'a fɔ Bafotigi Jalo Keriba ne ye député ya kɛ ko ye député ya n y'o kɛ k'o kɛ n bɛ jamana in dɔn wa n bɛ jamanadenw ka degun dɔn
ako n'i y'a ta k'a lajɛ ako ni debetiya kɛ kɛlɛba samakɛ Sikaso n'a mara la koyi san 1997 ani 7 kɛlɛba ko seginkɛla ka ne ta debeteya la min ye commune 6 kɔnɔla ye koyi Bamakɔ district la yan nɔ san 2000 ani san 14 kɛlɛba samakɛ a ko n b'a dɔn n bɛ min f'i ye n b'o dɔn koyi kɛlɛba samakɛ a ko Fadilidi Sɛbɛn ko a ko mon colonel Asimi Koyita a ko dekun bɛ maliyɛnw kan koyi sɛgɛn bɛ maliyɛnw na kɛlɛba samakɛ ko sɛgɛn ko sɛgɛnbagatɔ k'a ɲɛ tɛ fɛn na koyi ko kɔngɔ kɛlɛba samakɛ kɔngɔtɔ ko ɲɛ tɛ fɛn na a ti kuma mɛn a ɲɛ datugulen don koyi kɛlɛba samakɛ Fadilidi Sɛbɛn ko a ko mon colonel ne batigi fo fana ne b'a f'i ɲɛna Bafotigi Jalo kɛlɛba samakɛ mon colonel a ko a sera sa koyi jamanadenw dalen b'i la jamanadenw b'i kɔ i n'i ka jamana bɛ ɲɔgɔn fɛ kɛlɛba samakɛ i n'i ka jamanadenw bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko i tɛ o lajɛ sa wa i ka yɛlɛma don kow la koyi kɛlɛba samakɛ Fadilidi Sɛbɛn ko a ko yɛlɛma tɛ dɔwɛrɛ ye koyi an bɛ yɔrɔ min na i ko bi min ye i k'a dɔn k'a fɔ gouvernement min n'ale bɛ jamana kunna a ko bɛɛ lajɛlen y'a ye gouvernement a taara CNT kɔnɔ a ko siga t'i ta la k'u y'u ka dɛsɛ de yira koyi a ko u dɛsɛra baara minnu na kɛlɛba k'u sera k'o de yira sinon u ma foyi la jamanadenw na min b'a yira k'a fɔ ayiwa ko danaya bɛ se ka da u kan koyi Bafotigi ko a ko mon colonel k'i ka dɔn k'a fɔ jamanaden popularité min bɛ e la bi o lajɛ sa kɛ i kana jamanadenw to kɔngɔ la koyi i kana jamanadenw to ayiwa dekun kɔnɔ i ka solution ɲini a la solution o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi anw yɛrɛ bolo bi o de ye yɛlɛma ye yɛlɛma ka ɲɛsin gouvernement ma koyi a lamɛn ko mon colonel Asimi Koyita de profiter de sa popularité pour changer les choses parce que le gouvernement a échoué. Kɛlɛba samakɛ Fadigi ko di a ko n'i y'a lajɛ bi ne yɛrɛ Bafotigi Jalo a ko n b'a f'i ɲɛna koyi dogo tɛ ne ni i cɛ dogo tɛ an ni jamanadenw cɛ jamana in bi kɛlɛba samakɛ ko n'a sɔrɔ a dogolen bɛ e ma k'i to kuluba ye i tɛ jamanadenw ka kule n'u ka kasi ye la fo minnu bɛ bɔ k'a jira k'a fɔ an b'i fɛ n'o ye suncɛw ye a ko munumunu dugu kɔnɔ dɔɔnin koyi i ka jamanadenw ka gɛlɛya lajɛ i ka jamanadenw ka pauvreté lajɛ bi a ko gɛlɛya dan ko a bɛ Mali kɔnɔ bi an ka jamana Maliba ko nin gɛlɛya ɲɔgɔn faamuya ka na an ka Mali kɔnɔ dɛ o nana Bafotigi Jalo a ko a ye kumakan laban kɛ mun ye a ko il est grand temps le président de la transition prenne le taureau par les cornes et enclencher le tournant social. A ko misiba a ta gere ma jɔna koyi i ka firifiri jamana in social min bɛ an fɛ yan i k'i tila a ma yaasa an ka bɔ nɔgɔ la kɛlɛba samakɛ an bɛ taa munumunu ale bi min ye transara ye an ye sigi ka baro kɛ sigi ka baro min n'an y'a kɛ ni ayiwa i ka dɔn k'a fɔ transara ye a secrétaire général kɔrɔ ye ne bɛ Ablaye Berete kofɔ Ablaye Berete a ye wuli ka jɔ min kɛ an ka jamana kɔnɔ kɛlɛba samakɛ transara ko la a man dogo maa la koyi bi min ye Ablaye Berete ye n'a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi anw ka terrain a bɛ wuli wa a tɛ wuli ye gɛlɛya minnu bɛ transara kan gɛlɛya minnu bɛ baarakɛlaw kan gɛlɛya minnu bɛ ayiwa i ka dɔn k'a fɔ gouvernement yɛrɛ ka wuli ka jɔ la bi yaasa ayiwa nin ko in a bɛ se ka kɛ lafiya ye jamanadenw ma ka bɔ Bamakɔ fo Kayi gɛlɛya minnu b'a kɔnɔ Ablaye Berete a da sera caman ma koyi secrétaire général min bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la bi Kɛlɛba a ye min fɔ an ka jɛ ka dɔɔnin lamɛn o la bi. Secrétaire général Citra de la section INTM à la retraite. Voilà.
Donc, chemin de fer problème, c'est un niveau en galadje. C'est-à-dire, pour l'équation de poser le nom, mon critique était fouillé, mais chemin de fer, je crois qu'il y a un problème essentiel. Parce que si vous calculez le fait, il va sur de 1960 à 2003, chemin de fer est échoué. Bebo donna mais échoué 4 ans. Au lieu de n'aller qu'à Singaï, nous avons pour concession. À Singaro, de 2003 à 2015, ala ko fana tiana ko menya antina sagola kata mo critiquer parce qu'il va sur faire mba ko na kachangwa de 2003 à 2015 anana ka DBF fana ski DBF est société Malini Sénégal diedi do ala ko fana tiana bon si c'est un problème mumbe bébé qui débrouiller parce que Mali be ka arrêter Sénégal be ka arrêter bon ni bébé qui arrêter antani ni gagner arrêter gouvernement ko ni 9 milliards 800 no na bla ko ka baraka no au maintenant, on a 2 ans, depuis le temps de dit. Je ne peux pas retenir toutes les dates, mais c'est depuis le temps de dit. Où il y a une répartition que Dobe de Araïla, Dobe de Pauna, Dobe de Kurufina, Dobe de Batimauna, Dobe de machine d'Outla, Dobe de machine d'Ossa. Mais on est sans machine, mais ça. On sait qu'on accusé parce que le processus de nous. Mais quand il y a une machine qui est sur la lune, parce que tout est machine sur la lune. Pourquoi faut il ne s'agit pas de dire que le processus va continuer, mais il y a un processus qui est en dernier yana, en décelé mais que c'est normalement. Ou de ce pas faire un ministère qui a barré que la gouvernement. Pourquoi le gouvernement est mon cas mais le processus va continuer pendant 1 année, 2 ans. Mon était très na garu connaît de lana, dokera pauna, dokera iraila, pour finir de lana, ou une machine flat lança. Bon avec un chose dit quoi il faut me akana ka drogo processus ba continuer machine flat se ka trenga ko abala boka ta kana kwa mais se ka trenga ko et puis ni gibe trenga no ibe voyageur drone ko si me fait se ka voyageur drone ka boya ka ta kai anya fouya mena le projet de FEDEB là depuis 1863 que document de l'encatable kabla ka ta Paris Paris ka ko son français ka son ko ka chemin faire ka les défilé collier ça en 1880 bon au projet kelen de bambulu halibi na fara ko Mali ara dinin proof la de banga frontière la ibita ara wulon fla wulu segi trambe boli mun ka kidira ibo so mais faut tant vulu ara ni proof la diboli o de frontière anko Mali fama te ne remel lettre blanc o fama te au ministre te kanato bara la lettre blanc il faut que voix fla ka diboli ou bien que voix tournante de line ou bien que voix de triangle de line VB mo ko bolu de nyadon va plus d'adon mais je sais que à 80% ça ne dépasse pas 775 millions, 800 millions. Nous, là, on sait que le terrain a beaucoup de que les voyageurs continuent à faire Diboli. Oui, LMT, livrer des marches de train. Vous êtes là, mais le terrain a beaucoup de choses. Avec ces cailles, avec ta caille, avec beaucoup de cailles, Diboli, que c'est Gindo. Mais nous, Kerao, nous avons le terrain qui est nafadi. Bon, un voyageur, un barakala, nous sommes là. Nous, Sénégalais, oui, Nakotigoui, oui, Iridintoui. Mais au lieu de nous dire que nous sait que c'est mis le wuli que bla les gens que les calocono bien c'est la calocono au côté de nous takana nous faire avec un homme pour que nous fassions quelque chose quoi impôt à nous la terre de santé ou que c'est quoi de l'année au sait que mais quand c'est que très mal au train d'infla très rien n'a pas de beau foi maintenant il faut que assume nous on a trop de restes à cadanya koju ah c'est pas le moment à critiquer là on t'a critiqué mais quand il y a des chemins de fer position me tuga mina ka ni donc wa yaki ni siamba quoi tu n'avais transition que baya 30 tade mais 30 tade problème de agnete doni aka bekengali na wole ku yininga que chemino wole que superver wole que ministre wole tren ko imbe ala de agnabe tugu de ayani foyena 9 milliards 800 na blarawi ali bo 30 bola ni machine flat là 30 bola ni siraw là mumbala na ya nyedo anaka gouvernement me se gata akata nyefe parce que vous avez beau de là et les fondations humaines be kono donc nous n'y donc avec fara luka plus de kan we mun ka be fara de kan abo toko de duma maintenant ya ke dronya Atlanta ebe e kadla atedlane kono jugo atede mo be barade la foku lo jere ku suide ni e mo bla ka furo kono yani samia ke ba be tala de kuyi mec qui s'arrête quand on furu bara il est niveau jona il boka ko ne ba ni asim ve aka chimene faire la jeen il est chimene faire la tugo
ni manque la liberté de la Diboli. En te fait parce que le Sénégal pour sec de bi tama pour sec pour en avant c'est pour là ante c'est pour là ou ataka dain ou une machine d'eau sur tout récemment mais où t'es nyangu ya on bet chiliadi ara ma dinka ka chiliadi sine o chiliadi ba on a fait que do ininge mu mam balike machine ni na sera on tama tesoro ningela bala mine tumana to beta nyini ka soro olu ba nyini chugudi il faut que simgi sodola kala jemumbe vraiment terengo kuma ka seke bansa ko sanjoli kuma be sena sanjoli ngode atu critique kuma te sa abe wuli chugo mamode fo ko machine sa sira o boka ngodlan be pom dlan na we ko fina dlan we machine ko do dlan ko machine de sangana nae ka farani machine flaha yani machine flaha be o fina ka dlan o mana ke machine be yambulu ni machine yirambulu ame teremu na bo amodon na mi se ka dadi boli ka senga ba bana on ta bana hali tiran voyageur ke kay ga ba da kay ke ma ka ta di boli ke munata mo ko ti donc be wordi ne ko mbo de ni na fe mo ko ke bara en ke ni hakli ni mayai ka donc a fo jamana feni on ni ko jamana be développer par secteur le chemin de fer aussi est un secteur économique très important jamana si te wuli chemin de fer ko doyen anya ye dafla na mi ala krom mamulo no be bamakonik Dakar kofo o be sena anya ye mi transition fana o nyasi la jine por fana ko rabise ka daka bo kuna kiri kana anfo yano o yala abise ka be na ka dawo yege l'interconnexion ferroviaire ta ni mo ngam tori kele na interface ro abise ka keke fuita la yani ka bo kita Sénégal ça fait 900 km. Mais que Boya Dakar, ça fait 1200 km. On peut le faire. Et puis, il importe que ce soit là. Parce que ça dit que les lois internationales là, n'a manqué indépendance ni n'a pas fait. Antel la café abouli. Arabe c'est que t'as oro angad là. Ali du boli chose. Kulikuro. Mon ko baka ke fendi. Mais peut-être de marché là Sénégalais. Qu'est-ce que t'as ni autant de marché là? Ni terrain bo kuluguru bina nani bi woro kana bla same ibe wor mun sora la ita dado cleokli o tsega ka grillage da ra ikere la droga ta mo ko tete ma fe ibe teme rompe échanger ni bi ameba mais ça y est wor de bo chemin ferte daro ko meko ni wor me bo chemin ferte de la ko ka fo nyeni fete ka ni bo dro nyeni kata ko be chemin ferte la o ta de la ko donc ne ba ñu fo ko wor de bo que chemin fer de la chemin fer problème ko bo politique mo dala sa docteur segala anya ye magoni kulukuro chiara e content ngoni o sira ka bo mo ko fana ka sa du ko na lo foka ile katif fan fala la ala yi yoro chama be no munu ni so joru la o ko be ka to ni o ka la la ay ne be mun fa yana sota ara israla ni ju ara nye e rebe boy ka so ma fi parce que na fi na y critique dans le fait ngono akoka changwa sinon la convention de concession qui a été signée par l'État malien et l'État sénégalais la convention dit à son article 4.2 que le concessionnaire a le droit de faire des baux et les utiliser pour ses propres fins pendant les 25 ans mais on a oublié on devrait dire conformément aux lois du pays quoi ta kalanga utakono bon ko fait on sera là tesra là ni train de la domini bébé bossera là dema il gagne et puis ça riate kuluguro sirabe asirabe arai boli fem pige ubala mu ya bo wakati uye pige kala pige ubala sira doneno no ta a plan korobe doneno tramita kuluguro chugo mika sen kuluguro chugo ma tara doneno ni tadi siga kan itate d'utilité publique ou ma fo kubina gobele tunu israeli ou ma décret bola pour d'utilité publique ah mon assistant pour que ta d'utilité publique pour que garay là ça le problème to you ça dit nous be fait que mo pelea nous be fait que polication yen ah fait on doit le sera la fin on doit le sera o yo polideo o cadre là avec l'antou mo ba don e ni tari sigara ka i risque sigara de papier de bala servitude b mais halo servitude na ba ni malifo ba étudier quoi parce que et c'est qu'on a cité c'est l'université au ba à 1 mètre mo ko de ba kono oh karsa tara ka sojo mi aya ni jo miri ou bien chemin de fer de Adama 1 mètre
Tu as vu comment l'application des lois pose problème. N'est-ce pas là. Mais sauver à dire que si je faire des moundi, mon gros bas ils sont à 1 mètre. Alors que c'est 25 mètres qui sont prévus, donc 15 mètres. Et là, vous venez à ne pas venir, vous avez des fondations, vous avez des questions de la tienne. Nous, en réalité, vous faites quelque chose. C'est pourquoi nous, le secteur où éviter. Parce que Halis ne veut pas c'est le gouverneur de Kaï qui a amené. On a très bien suivi. Vous avez une galère qui fait un peu de temps. Moi, je vais vous dire. Non, je vais dire qu'il reste son phone in cadeau. Ça y est, il reste son niveau de Jamana Kenya. Avant, il y a des gars qui ont été mais il y a des gens qui ont été là. Et moi, je suis allé à la loger les loyers. Ah, je suis 25 mètres. 25 mètres de l'an 2000. Je suis allé à la crève. Je suis allé à la crève. Je suis 25 mètres. Mais on nous dit que c'est ça la loi. On ne peut pas faire une loi sans tenir compte des cas sociaux. Il y a une loi qui est société finie. Mais donc, tout ce qui est drôle, quand on a du coffre, jamana tête là au cas. Ni mo ko ngulo be dia redina. Mais ni bana wula sangu be docteur do wuli. Mun ani chimene ver problème wula ta chimene wuli. Ugo chimene wuli. Nu e chimene wuli ba fara nyoko nga. Ta wuli la ku be fe no ni to wele. U be wuli do kata fara nyoko nga ga fen la. Donc au défaut de madonu de mais critique ba menné baraka ko wordi machine ga sam ou ka wordi tram ga bo. Deuxième point très. Nyama e ko ka wordi. Jombe wordi. Volonté politique du mois, mais le gouvernement est à le schéma institutionnel, c'est quoi? Nous convention de l'année de Koto au Kevin Akoka arrête pendant 25 ans. Et n'a pas côté le gouvernement a boulé. Pour un nouveau schéma institutionnel blanc, quoi infrastructure qu'est-ce qui? N'a pas de chemin de fer gouvernement qui n'y a si arrêtement. On y vient si arrêtement, mais on beaucoup. Bon, au tsega bonne politique, volonté politique de Oyo. Woro n'a qu'à dans le cadre de l'État. À qu'à y mon programme politique qu'on a dit. N'a pas qu'on a quelques galins. C'est pourquoi on a des problèmes. Tu vas écouter 20 conférences des hommes politiques là. Ils te cheminent vers le groupe Mamada. Mais ni mon peut aller qu'à l'hydrobé pour les gens qui ont Mbala, n'est pas d'homme. Pendant que même l'opposition n'a pas fait de motion sur le chemin de fer ici. On le sait. Motion à le chemin de fer de temps. Donc, problème de volonté politique, nous avons renforcé. Nous avons renforcé, si nous faire et puis, les problèmes, on a pensé, nous avons des problèmes, tu m'amènes. Voilà. Donc, l'assise nationale qui a fait un nom, il y a faut que on a béni, il y a la semaine vers en compte. Le mot de vie, on voit que le gouverneur de Kayi, parce que Tchekoura Traoré de Kayi, parce qu'il n'y a tout caractère. Mais le gouvernement, comme il fait partie de la transition, nous, on a confiance à lui, à tenir dont à don. La manière dont Aïchimene fait le problème, t'as fait qu'on a assise là. Vraiment, on le félicite et on le remercie. C'est comme ça qu'il y en a. Sinon, qu'il faut spécifiquement Aïchimene fait le problème, il faut le venir. Ok. Chemino le tête d'Adilao. Parce que, Imaya, ça y est, Chemino tête d'Adila ni Silao. Ni convention, ni fait, ni bébé de la Chemino Tala. Chemino. Si ngato kanga changwa nema dibise kita mgo kundi akwato ga mina kwa ko okanya kwa kundi ko benya no ko sodo mugula o krote ko mugo ba donga temo mais ni basiri yoro mina menai abado yi yoro mi de ba ni asiri yoro la amana me abado yi yoro sanjoli mugo ye sentence am va san bise ba ga chimene faire au moins c'est expérience do bula do bora ena la kana do bora en sipla kana do bora à des niveaux inférieurs kana mais on va améliorer avec la pratique. Quand vous prenez Korofina par exemple, Korofina est ouvert, mais attention, prenez mon tout bien. Parce que vous savez que pièce monde là, vous savez que mon copier, vous savez que mon donc cette connaissance empirique doit servir pour un point de départ de la vérité du chemin. Mais nous, si tu es déjà là, il y a la tour en gâchant. Quelqu'un. Parce que ni jamana jale anga tiya fo kuna fo na dilaw ba di ko nyuma no ni kuna fo ni 3 kuna ka yele ma ko yere sako jamana tanya amba awfu
kunnafoni mun bɛ ka di olu de ka d'an ye ni yɛrɛ ɲininkali bi a diyara ne ye kosɛbɛ parce que n kɔnɔma sigilen don kuma da tɛ n bolo n kɔnɔma ni sigilen don mais n bɛ bɛɛ fo SOPAFER directeur n b'a fo n bɛ transition mɔgɔw fo n b'aw journalistes fo n bɛ cheminots fo tous les syndicats n b'a bɛɛ fo mais n bɛ mun gɛlɛya dɔrɔn mɔgɔw k'u bolo di ɲɔgɔn ma c'est baara kɛ n bɛ mun gɛlɛya gouvernement kana chemin de fer kɛ a y'a ka baara kɛ non i b'i ka baara kɛ ɲɛ de biro o kuma tɛmɛna o fɔlɔ contrôle d'état ninnu bɛɛ tɛmɛna chemin de fer a ye suyɔrɔ bɛɛ la mais sisan formule wɛrɛ kɛ ta ni ye dɔrɔmɛ 2 bɔ a bɛ ka kɛ cogo di a ye machine san wa n'u ye ɲininkali kɛ o la sisan a bɛɛ ni ala ni kira cɛ i b'a mɛn ko machine nana c'est à dire que Assimi kɛ ɲininkali gan ninnu na sisan k'a gan ministre la k'a gan SOPAFER la machine wariko tɛ dɛ a ye taa a ɲini ka na n'u m'a ɲini ka na i bɛ sibiri da ko ba ɲini mais c'est à dire que an ka administration kɛ girin kojugu ni volonté politique ye administration kɛ girin kojugu i laban bɛ taa bi dɔ kan ka sɔrɔ i ma k'a kɛ bi o ma i bɛ dɔ to yen ka sɔrɔ i ma kan k'o to yen o de y'a to les hommes politiques les dirigeants doivent être très très vigilants et avoir de la valeur c'est pouvoir anticiper quand un cadre ne peut pas anticiper ça pose problème or moi je sais que transition mɔgɔw bɛ anticipation mun kan ou k'a ko ɲɔgɔn kelen de kɛ chemin de fer pour soulager la population pour soulager l'économie malienne pour soulager cette région aussi o de ka ɲi voilà dɔw k'i fɔ k'i waleɲuman dɔn radio fɛ dɔ la wa Keriba a tɛ tɛmɛ nin kan chemin de fer Keriba bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana nimayɔrɔ dɔ tun don fɔlɔ jamanaba n bɛ jamana o jamana ye Keriba diɲɛ kɔnɔ bi si ma chemin de fer bila bolo kɔfɛ mais mun nana ni an ka chemin de fer ye bi k'a nagasi k'a tunu hali waati tɛmɛna Kayiba Jabate denw de tun bɛ sɔrɔ duwawu tun ye mun ye wala k'a kɛ cheminot ten sabula nafa tun b'a la mais bi kana o yɛrɛ daw kɛ Keriba tonbow ye jamana kan ka lajɛ dɛ jamana ɲɛmaaw kan ka lajɛ man bɛ duwawu de kɛ chemin de fer ala k'a don an garijɛgɛ la halisa Keriba Samake parce que desɛbɛ an bɛ taa n'a ye Keriba min bolo bin kɔ tuguni koyi Yusufu Kamara ani y'ale ka fasiri ye koyi Keriba a ko an bɛ yɔrɔ min na ko bi a ko min ye pénurie de carburant ye Keriba k'a dogolen tɛ Masila jamana kɔnɔ koyi n'i ye jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen bi Keriba a ko min ye station ye Keriba ko a caman bɛ yen bi depuis min kun don bolo bɛ bɔ k'a yɛrɛ ɲɛkɔrɔ de koyi a tɛ yen Keriba Samake a ko ye waleya ye bi waleya min n'a kɛlen ka jamanadenw degun koyi a ko ni i k'a lajɛ bi station kelen-kelen minnu ni ayiwa ni carburant bɛ sɔrɔ olu la Keriba a ko ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ jama ka ca o nɔfɛ koyi station Valle ko hadamadenw u bɛ ka yɛlɛ bɔn sen ka bɔn kun kan Keriba ko de don koyi Keriba ko fasili sɛbɛn ko a ko bi min ye i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ye Keriba wuli ka jɔ k'olu bolo dala koyi min ye carburant ye a ka se k'an ka jamana lasɔrɔ cogo min na a ko sabula Mali bi transport fɛn dɔ bi min n'ale bɛ se ka fɛn bɛɛ lase an ma koyi balo wo fo ka taa se ayiwa i k'a dɔn k'a fɔ an mago ɲɛ fɛnw ma Keriba Samake anw t'a dilan wa i k'a dɔn k'a fɔ usine t'anw bɔra yan koyi transport Keriba Samake min ye kariw ye k'a cɛ ka na n'a ye fan bɛɛ Keriba Samake o don koyi a ko n'i y'a lajɛ bi min ye carburant ko ye Keriba Samake ko Mali fantan 4 bɛɛ la don bi k'o sɛbɛn koyi waati tɛmɛna Keriba Bamakɔ ale tun ka fisa dɔɔni mais bi Bamakɔ a n'a lamini Keriba k'i tɛ station 3 4 fo ka taa se 10 ma i bɛ tugutugu la olu bɛɛ lajɛlen na ni essence tɛ yɔrɔ dɔ la gasoil tɛ yen Keriba Samake a ko kɛlen don gɛlɛya ye bi koyi a ko mais n'i dun y'a ta k'a lajɛ gɛlɛya ni a bɔyɔrɔ ka jan koyi sabula min ye Russie ani Ukraine ye olu ka ayiwa balawu min b'o olu bara ye a ko kɛra sababu ye bi koyi diɲɛ bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ sɔrɔ nin kɔnɔ fo ka na ayiwa gasoil ani supɛri min ye carburant ye ka na dɔ fara a prix kan koyi depuis ala yɛrɛ ye Mali da a ko gasoil ani essence min ye carburant ye Keriba ka kuma ni ɲɔgɔn sɔrɔ koyi a ko k'an b'o da min kun bi o de ye k'a dɔn k'a fɔ crise min n'ale bɛ diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na koyi n'o ye crise internationale ye Keriba Samake crise commerciale internationale
kele suma ke kamba da okun wa diɲɛ b'a da okun koyi a ko mais ni ye Mali ta lajɛ bolofa b'o kan koyi ka masɔrɔ sanction minnu fana dara an kun o kele suma ke ko ninnu bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ b'a la koyi joona joona an ka jamana kele suma ke ko n'an ye wulikajɔ la joona min ye sanction ninnu ye ka olu ɲɛnajɛ jijɛma jɔlen na olu bɛ se ka bɔ an kan cogo min o kele ko nɔgɔya bɛ na ninnu bɛɛ la koyi kele maliyɛn ka kɛun dɛ ni sanction tɛ nin tɛ a tɛ jɔ an bara an bɛ bɔ n'a ye fɛɛrɛ o fɛɛrɛ la mais n ka bɛ taa dugu dɔw la i b'a sɔrɔ c'est moins cher chez nous que là-bas maliyɛn bɛ jago dɔn dɛ a bɛ taa ta dugu minnu yɛrɛ la i b'a sɔrɔ a da ka nɔgɔ anw bara ka tɛmɛ olu kan wa a bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ bara facilement ka tɛmɛ olu kan tiɲɛ don koyi o kɛra min ye nin sanction ye bi ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ ka facilité sɛbɛn ko tɛ koyi sanction bɛ se ka wuli ka bɔ jamana in kan cogo min jamana k'a yɛrɛ sɔrɔ koyi a ko gouvernement ka wuli ka jɔ awa ko an y'a ye kunun koyi min ye kalo k'a fɔ kure malen keriba ko camion ayiwa camion caman o keriba suma ke k'olu falen don gasoil la koyi k'i kunda an ka jamana kan n'o bɛ gasoil 4,000,000 o kɔfɛ koyi 4,000,000 litiri 4,000,000 gasoil o ko k'o kunda an ka jamana kan o keriba ko jamanadenw y'o koyi a ko n'i y'a lajɛ bi gɛlɛya an ka jamana kɔnɔ keriba suma ke min ye sanction international ye keriba olu kɔfɛ ka taa se ayiwa i ka dɔn k'a fɔ sanction commercial international ma ka taa se ayiwa CEDEAO ni UEMOA olu ye min da an ka jamanaba kan a ko o yɛrɛ kɔfɛ keriba suma ke a ko n'i y'a ta k'a lajɛ i da bɔra k'a fɔ don ko ye min ye Oryx ye Total o la keriba suma ke ko o pɔnpisiw fana ka grève a ko sɔnba b'a la koyi sabula o station ninnu keriba ko olu si ma ayiwa sanni kɛ koyi ka marali kɛ ka a ɲɛsin ayiwa i ka dɔn k'a fɔ u ka maaw ma koyi keriba suma ke parce que sɛbɛn ko a ko n'i y'a lajɛ bi keriba suma ke min ye i ka dɔn k'a fɔ citerne 52 ani 2 n tun b'o de ɲini citerne 52 keriba suma ke ko o de falen don koyi a tɛ kure malen k'i kunda an ka Bamakɔ faaba kan awa ni Mali yɛrɛ fan 4 bɛɛ lajɛlen kan sa yaasa les produits pétroliers keriba suma ke a bɛ se ka lasɔrɔ an bolo nɔgɔya la cogo min na a ko ni dun y'a lajɛ min ye ONABU ye ani ayiwa chambre de commerce keriba suma ke k'olu ye sigiw kɛ koyi ka nin ko in ɲɛbila keriba k'a ma bɛn a ma bɛn bi a ma bɛn sini sabula ɲɛbilali a tɔ labara tɔɔrɔ ma koyi fasiri an y'a ta ni ka bɔ indépendant kɔnɔ Yusufu Kamara ale ka fasiri don keriba suma ke waati kunna n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn